Problème foyi t'a la problème foyi t'a la. Ok. I pɛrɛnna. Pɛrɛnnen don. Ɔkɔlimɛtiri. An ka sira ma an mago bɛ sira la. Sira awɔ. Ka sira dilan. Ɔkɔlimɛtiri mago bɛ ɔkɔliso la. Ɔkɔlimɛtiri. Angɛrɛ ka jigin. Ɔkɔlimɛtiri sukaro tulu ka jigin. Ɔkɔlimɛtiri o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ. I b'a fɔ président ɲɛna. K'a ka a denmuso ni dɔ bɛ yen a ka kelen d'u ma. A denmuso. Awɔ. Ko o di e ma. Awɔ. Lagare bɛ n bolo sa mais n b'o kɛ n ka nji ni sɛnɛga t'a la. Jamana ɲɛmɔgɔ ka denmuso di e ma. Awɔ. A bɛ dugu taa ɲɛ koyi. N'o kɛra la an ka dugu in bɛ taa ɲɛ kojugu. A bɛ taa ɲɛ. A bɛ taa ɲɛ. M'a fɔ. Voilà. Ɔkɔlimɛtiri i kana ɲinɛ dɛ. Tɛ ɲinɛ fiyewu. Voilà. M'a bɛɛ sɛbɛn. N y'a faamu. Hali ni tɔ ninnu ma ɲɛnabɔ i jija n ka muso ko in ka ɲɛnabɔ dɛ l'ɔkɔlimɛtiri. Hali i ye minnu fɔ lɔgɔliko ni. Voilà hali n'olu si ma ɲɛnabɔ. hali n'olu ma ɲɛnabɔ n ka kɔɲɔmuso ko in ka ɲɛnabɔ dɛ. N'Ala sɔnna. I y'a faamu. M'a fɔ a ye. Voilà kana ɲinɛ dɛ l'ɔkɔlimɛtiri. Mais kɔri i ma ɲinɛ i ka mɔgɔw dun. I ti garde corps farma ni farmaba. I bɛ dɔ. Dɔ bɛ d'u ma. Dɔ bɛ d'u ma. Dɔ bɛ d'u ma. Garde. Dɔ bɛ d'u farma ni farmaba. I t'u ɲini o bɛ muso sugu min fɛ. Farmaba e bɛ jumɛn fɛ. Ɲɔgɔn tɛ aw kutu. A kutu. Belebeleba. Farmaba kɔni ko a kutu. E ma fɔ ten wa. Awɔ a kutu. A puju. Farma i ta ye jumɛn. Ne farima ta kɔni mun ye dugutigi ye. K'a daminɛ den tan na ka taa bila den 40 ni kɔ la. An suguya ninnu de ka di ne ye. Farma. On va faire la dugu tiɲɛ ta de. Ɔkɔlimɛtiri ye nin mɛn. Farimaya ma bɛɛ bɛna nkalon kan. A bɛɛ bɛ se ka. Farma don dugutigi. I ka gardiw don n'u ye mun fɔ. An b'o ɲini ka d'u ma. Ɔkɔlimɛtiri ne ko ten an ka kɛ n'o tɛ. Parce que n'u ye fɛn fɛn fɔ a ɲini ka d'u ma. N y'a faamu. Olu de b'u jɔ bomu ɲɛ bomu kana se ka e sɔrɔ. O tɛ tiɲɛ wa. O ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ dɛ. Ok. Donc sisan lettre m'a ci ka taa. Donc sɔn'o cɛ an b'a essayer ka dugawu damadɔni kɛ. Donc an b'o minɛ. O dugawu ninnu ti dɔwɛrɛ ye. Ala k'o don an garisɛgɛ la. Ne ye mun fɔ a b'a fɔ Ala k'o don an garisɛgɛ la ou bien Ala k'an kisi o ma. Olu dɔrɔn de don. I y'a faamu. Ok. N y'a fɔ a ye cogo min a bɛ dugawu minɛ. N y'a faamu. Ok. Mamadu Jɛnɛfo ka da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Mamadu Jɛnɛfo ka da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Sumayila Jɛnɛfo ka da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Abdoulaye Jɛnɛfo ka da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Amadi ka magasin da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Du ka Bugadeli ka magasin da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Bi ka Solo ka magasin da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Suraka ka magasin da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Nkɔrɔ ka magasin da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Adama Jakite kilomètre 17 ka magasin da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Mayan Bɔrɛ kilomètre 17 ka magasin da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Jalo Tangara kilomètre 17 ka magasin da tile. Ala k'o don an garijɛgɛ la. Ala ka nin bɛɛ don an garijɛgɛ la. Amina yarabi. San tɔɔrɔ jugu Ala k'an kisi a ma. Amin. San masiba Ala k'an kisi a ma. Amin. Ala ka hɛrɛ baw k'an ye. Amin. Ala ka hɛrɛ baw k'an ye. Amin. Ala ka hɛrɛ baw k'an ye. Amin. Ala ka dugu taa ɲɛ. Amin yarabi. Ala ka dugutigi taa ɲɛ. Amin. Ala ka dugutigi taa ɲɛ. Amin. Ala ka dugutigi kun ci. Ami ne ka lagare ta. Ala ka dugutigi sen tigɛ. Ami ne ka lagare ta. Ala ka dugutigi ta tiɲɛ. Ami ne ka lagare ta. Ala ka dugutigi ka so bɛɛ a kan. Ami ne ka lagare ta. Ala ka dugutigi ka lagare kunsi lakɔlimɛtiri ma. Ami. L'ɔkɔlimɛtiri. Nin y'a mun ye fɔlɔ. Dugutigi hakɛ to koyi. Ni dugutigi an ka baara in ka jugu kojugu ni ko cayala mɔgɔ kunkolo dugutigi fili don. I bɛ yafa ma. I bɛ yafa ma. N'o tɛ n bɛna di. I bɛ yafa ma. Sisan n bɛ taa joona komi n kan ka cours kɛ ninnu kunna donc n bɛ taa o labɛn kɛ pour que ka cours kura bɔ yan. N y'a faamu. Ok. Donc dugutigi ni sira ɲɛ. Ɔkɔlimɛtiri baara ɲɛna. Voilà. A diyara n yɛrɛ de. Voilà. K'an mu fo. Ala ka se ni ɲuman. Amin. An ka foli bɛ ninnu ba ye. A b'a mɛn. I y'a mɛn. K'a ni ba an ce ani baara ɲuman. K'an mu fo han. A b'a mɛn. Muso zon, muso juɛmina, muso gulɔmina, muso cɛjugu, muso forme ɲuman, muso forme ɲuman. Ala k'o don an gɛrɛsɛ la. Ala k'o don an gɛrɛsɛ la. A pucu. Ala k'o don an gɛrɛsɛ la. Cɛ o ka dogo ye a pucu ko ye. Sikini. Ala k'an kisi o ma. Ala k'an kisi o ma. Muso den 30 Haye karamɔgɔ n'o ye i ka dugawu bɛɛ la n'o Ala k'o don an gɛrɛsɛ la. Ala k'o don an gɛrɛsɛ la. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen. Amina yarabi. Donc sisan an b'a kɛ cogo min. An bɛ komi an ye dugawu kɛ an bɔra mɔbilikaran fɛn na an bɛ dugawu kɛ an ye dugawu dɔw kɛ donc an bɛ fɛn kɛ sisan an bɛ taa kalan ta nasira la sisan donc sisan n'i ye mun fɔ a bɛ segin o kan ni mɔgɔtigi fila kɛlɛla jamana kɔnɔ dɔrɔn a si a kan ni mɔgɔtigi fila kɛlɛla jamana kɔnɔ dɔrɔn u bɛ ka kɛlɛ lakɔlimɛtiri de nɔfɛ u b'a kɛlɛ ne farima de nɔfɛ u b'a kɛlɛ ne farimaba de nɔfɛ u tɛ ka kɛlɛ nɔfɛ u b'a kɛlɛ ne nɔfɛ ne farimaba bana bi ka e ma kɛnɛya de ne ko he a sera bi sa karamɔgɔ jeli
akan aw ka taa sini aw ka taa ay aw ka taa ne tɛ aw kalan bilen aw ka taa karamɔgɔ ne tun bɛna kuma dɔ ɲɛf'i ɲɛna komi aw ka taa bani kuma da sa an ka ɲɔgɔn lamɛn sa komi déjà que aw ye ko caman kɛ aw kalan na aw ye ko caman kɛ bon i b'a fɛ ka muso wala ko afasi quoi den sabatigi ninnu ani parents ba ka pucogo ninnu k'a bɛ cogo di ne b'a fɛ olu nɛgɛli pan ninnu quoi i bɛ fɛ ka muso nɛgɛ wa kalan nafa de ye nin ye quoi n'an ma mun faamu dɔrɔn a ye ɲininkali kɛ a bɛ ɲininkali de kɛ komi an kun sira karamɔgɔ ayi muso bɛɛ b'a ɲininkali ko ka ca yɛrɛ mo bon sisan i mana muso ye sisan tɛ girin dɛ a kana girin a b'aw ja sigi ka visé ka ɲɛ a b'a lajɛ o mana bɔ yen sisan n'a bɛna gɛrɛ a la sisan a b'a kɛ tan nɔ sisan ni gɛrɛla la dɔrɔn i b'i tɛgɛ bɔ tan nɔ ça va ko ka ɲa i b'a kɛ ten n'i y'o kɛ sisan i b'o yɛlɛ ni min kɛ sisan fa bɛ don a la ya fa bɛ don a la o ye ko nin hali ni ko a ka tugu ko ka taa ka so un quart d'heure ayi nin de don ayi karamɔgɔ ni tɛ maa tɛ nin fɔ a ye bon sisan e ka segin a ka taa ma i ma fɔ ko ne b'a ko ça va segin a kan ayi sa i b'a fɔ sa an ka taa ba i b'a fɔ ça va ko ka ɲa a segin a kan o de don voilà f'i ka to ka yɛlɛ ka ɲɛ de a kɛ bani segin a kan ça va ko ka e kɔni ayi kabako don ne nin ye e ka muso tɛgɛ cogo ye kabako don e kɔni ka muso sɔrɔ kɔnɔ o ka gɛlɛn dɛ e se ne ka fɛn nɔgɔmani yɛrɛ mun fɔ a ka se k'i jɔ Farmamba a ye k'a fɔ tan ça va ko ka ɲa ça va ko ka ɲi ne ka fisa n'ale segin a kan ça va ko ka ɲa ka n'i kan gɛrɛsɛ i b'i kan fɛgɛya ça va ko ka ɲi a ye ti muso sɔrɔ dugu la a ka ɲi nɔ n'a sera k'a débrouiller cogo n'a sera k'a segin a kan a bɛ segin a kan pour que a kan ka fɛgɛya ka kɛ n'o sera ka kɛ a ɲɛ na sinon cogoya foyi t'aw bolo donc an b'a kɛ cogo min na an bɛ segin ka na dugawuba kelen na k'o dugawuba kɛ kosɛbɛ ala k'o dugawuba minɛ toujours a b'a fɔ ala k'o dɔn an garizigɛ la voilà a y'o dugawu ninnu a y'o minɛ ka ɲɛ dɛ o kɔni an k'an bolo waga ka ɲɛ voilà Mamadou Djenepo ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Mamadou Djenepo ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ Mamadou Djenepo ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Sumaila Djenepo ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Abdoulaye Djenepo ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Bamasa ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Amadi ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Peresa Amadi ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Bika Solo ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Babouari Alubeni ka Babouari ka nafolo Ken ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Amadou Seme ka n'u ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Diblo ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Mboro ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Suraka ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Benge ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Diallo Tangara kilomètre 17 ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Baba ka Adama Jagte kilomètre 17 o ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Mayan Boare 17 kilomètre 17 o ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Baro Faga Café ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Binubile ka gɛrɛ ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Diallo gɛrɛ ka gɛrɛ ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Amsardini mɔgɔw dugu in kɔnɔ u ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la u ka dugawu caman ka ɲi amina yarabi ala k'o u yɛrɛ ka baara in ka ɲi kosɛbɛ non Basiru ka mamu ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Basiru ka Maria ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Barma Samu ka dudenw ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Amar Seme fana ka dudenw ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ Jaralakaw ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Tarawelelakaw ka nafolo ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Soba ka dugawu ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Seko ka dugawu ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Ba Seko n'o ye alimami o ka dugawu ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la Soba fana ka dugawu ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la an ka misiri welela ka dugawu ala k'o dɔn angɛrɛsɛ la ala ka hɛrɛ kɛ dugawu fɛn jamana bɛɛ ye amina yarabi ala k'o dugawu minɛ ala ka dugawu bɛɛ minɛ amina yarabi ala k'o dugawu minɛ an y'a mɛn ko catiribɔlaw b'an ka dugu la ala ka hɛrɛ k'u ye amina yarabi ala ka tɛgɛmankɛlaw kun olu kana sin u ma ala k'an kisi o ma ala ka waritigiw kun sin u ma ala k'o dugawu u ka dɛmɛba k'u ye ala k'o dugawu minɛ u ka dɛmɛba k'u ye ala k'o dugawu u ka wari d'u ma ala k'o dugawu u ka moto d'u ma ala k'o dugawu u ka fɛn bɛɛ d'u ma a putuko bɛ mun na a ka putu ka d'u ma n'o ye baramaba ye den bi sabatigiw k'o d'olu ma amina yarabi ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka hɛrɛ k'an ye amina yarabi donc sisan n y'a fɔ a ye cogo min na o kɔni o de don karamɔgɔ a kana ɲinɛ dɛ a kana ɲinɛ n'ala sɔnna ma sini kalan bɛ yen nɔ voilà sini kalan bɛ yen nɔ sini wula fɛ sɔgɔmada fɛ
o ye n ka repos ye quoi n kan ka révision kɛ voilà ni kalan bɛ yen nɔ o y'a kan dɔ la a ta min a b'a sɔrɔ dugutigi n'a ka lagare n'o pressé bɛ k'an kɔnɔ a ta dugutigi ka ci la ko ninnu na waati si dɔn quoi ko nin a ta dugutigi ka ci la a ta dugutigi ka ci la voilà an bɛ taa ni baraji a bɛ tɛ tɛmɛ nin na n'u hakili de ka go wajugu a bɛna jɔ ne ma karamɔgɔ muso bɛ fɛn cogo min na aw yɛrɛ ma se ka n'i ko ko o mun bɛ muso sɔrɔ aw bɛna jɔ bonne chance n'a sɔrɔ muso sɔrɔ ta Cɛma ja wa jatigi si kalan na to firigala dimi n'a y'a sɔrɔ n ka cɛ a ma nɔgɔ dɛ ne farima fɛn a ta tɔ ne kɔni n'o ka jɛ ni farima a ma danna ten ko farima tɛ wuli sisan e k'u jɔ bɛ e kana giri dɛ ni de bɛ taa fɔ n'a ma ɲɛ ne kɔ o la an bɛ sɔrɔ k'i bila ka taa ayi ne t'o fɛ kɛnkɛ farima tɛ o tuguni na tɛ ja e ka lajɛ sa an ka cɛ walasa ne bɛ se ka n ta fan sɔrɔ cogo min na ne deli la sa n ka cɛ n ka tɔgɔ de dara ne na ko farima ba e de nana ne sɔrɔ nka dugutigi tilala ka n'a fɔ tuguni k'e fana ye farima di ne wa ne ye farima ba ka bɔ n'o kɛra dɔrɔn a bɛna feere o kɔ ko bɛɛ bɛ daminɛ fitinin na an m'a daminɛ fitinin na komi ne ye farima ye ne b'a daminɛ fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka taa se kumaba la e ka taa an ka taa e bɛ taa an ka taa an bɛ ɲɔgɔn faamu an mɔgɔ fila an kana to ka kɛlɛ I yɛrɛ kɔni yɔrɔ mɛtiri y'a fɔ an ɲɛna position min k'an k'an bila lɛzi la k'an k'an bila ta kɔnɔ an kana girin ko déjà n'an ka farafin fɔtigiya ninnu quoi ouais an cɔrike dɔrɔn walasa a ka yira k'an yɛrɛ ti ma bɔnsan quoi i b'a faamu Orang baik sih di sini tak? Hah? Ada dua. Ngaca, ngati lah. Saya kata follow gue ni. Saya kata. Sampai nak kita tahu. Frigala. Apa tu hari? Okay. Semua kan baik sih. Ibu kamu ni Frida. Banang. Comme banang kadi ko jugume na kuntoi. Bon na ku déjà furuko de wa ma furu komi yɛrɛ ye mɔgɔtigi sɛbɛ bon sigida la bɛɛ b'i tɔgɔ fɔ bon i tɛ tɛmɛ mɔgɔ ci la n'i tɛ foli kɛ quoi i ma komi bɛɛ ka bonya da min kan e tɛ ne dɔn ne bɛ dɔn kɛ e tɛ to ka gardien voilà ouais da i bɛ n dɔn bon sisan komi dugutigi de y'an bila k'an ka muso ɲini quoi bon komi ye maa sɛbɛ quoi bon n'a sɔrɔ furu ka di ye quoi i ma parce que tu n'as pas fait mais un chéri a galéré alors ni ko ki ba ngam ko tini fu ni fu gan soro ibi eri yana fa woro la shen saba ka to an du gono ka bitigi dela ga dine fama ka bitigi dela ga dine bama ka foru tari bisaba dama o bere ba nga chéri la bon komi ntogele be no fa baba bon mtu no fera na kwa o ka teliga ni ko n caman ɲɛnabɔ quoi komi ne nakun ye furuko ye quoi bon e bɛ ka minnu fɔ ni o ka can quoi o bɛ sɔn ka caman ɲɛnabɔ a la i y'a mɛn i kana taa dɛ n kɔnɔ sisan n bɛ taa nɔfɛ ka na sisan i y'a mɛn kana perese dɛ
baramuso saba saba amara ini farma ka koti taw abe chogodi comme ne ka tele wa ne do na kana furu na fa ne fa gi furu wa bashi continue fa na shira ka gelale aha aw ay ga nya fo a shira ni ko ki anga mo tigini so anga fa ora shin saba anga dugana ka bitigi dele ga dine fama ka bitigi dele ga dine bama ali furu tari bisaba anga shira ka gelale sawani ne ba ngamu sitata ko fela ne bita adu singa duginga bongo inga bo duginga bo re ni be ngamu le be mo le kuru be ngamu le kuru na wal madre anga dugi woni ay ren nane ya para di nyen ren nale ko no hera di nane ina mo bo na fon gele ma chama ni para di nyen ko la ne ga tanyo koi abinya anga ta do ni be ga were ko ni be nga wore ni abera me wore mi na ni do ego tia Dudi agara wal madra agamari wal madra edu mekan laje bon ana position da wal madra no de me tiga dugu de bedo dugu buena dugu buena mo dugu buena ma buanga yala ko so dugu no sanga tan fla sime dugu na so diri blo ya anti ya ala dugu na ka chawa anta wuli ka nyini nga ka yere foin so ma jana wal madra objayi okay nya e fregala aga fo dugu yagi wele Dudi nya Walaikum salam ko pastila comme dugu lo ka te ki don comme ne reti do community fo do dugu ko ina dugu ka te ki do kan wele iki yere fo e bi dugu ko na mena don ina dugu na mena e to wali tata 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 to ko ni tata to ka dugu ti koi dugu tigi tata to ka ni koi ngo aku tata dro halil jingna ngam ko do ngo anga mo do kumbi ato we tata aku tata dro na apil tira jingna de tata aga to anga nyoy de ol metri dudi aga to doni sa dugu tiga gindoi mi kono era na nyoy mi kono dugutigi wale toro sa numba yere mna mu barake dari dugu godo numba kanga baramu ya dugutigi tore ba sega ko logoli medini woni nyama ga fe won dugutigi nyana woni se mala de abi aba shoro nyimi bi dise ka to biene blanc sega na foro ni dugutigi muso de ba to ga yala ndaro mi ka yoro mu mbora ya wala bela mai ndaro ya wala la mai wagan matada dugutigi muso ni fegi ikeman jini ya liyama dugutigi lare kalme e masih kacau orangnya Dudi al Madrid Boya lawan Madrid. Agara di. Gaming ya. Ngata katanya. Lawan Madrid gaming ya ngata katanya. Ai banyak fodi. Gimana kalian? Udah ini mako kono ndini ganjwa. Ai. Kana foni de. Edi ni blaka wore ko ikika dugute bedo. Ma fotia. Na kala mi lawan bolto. Aboluwa? Ga bolle lawan Madrid. Ni mi ngaw fere. Ni be fere fere wa tiga ni farma ba blagata lu gonta ni yere minge oke no ta na bol ay du ko no ko yetu ngona am du ko do ta ko la ibi sigi ke ngona o du ko ke ibi sigi ke ngona nala sama mi ta ko nyi ni kana ya fo ngona bina fe du furu ta kana sa
Dore. Naam. Uli. Malah sama lagare kɔni. An bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a ka ko la. O diya dɛ n'o tɛ. Donc ne ye dugawu. A faga boli dɛ. A tɛ boli fiyewu. A tɛ boli fiyewu. Muso zon. Ala k'an kisi o. Muso bolilen. Ala k'an kisi o. Muso tununnen. Ala k'an kisi o. Muso joinmina. Ala k'an kisi o. Muso murutilen. Ala k'o dɔn an ka dugu la. Ala k'an kisi o. Ala k'an kisi o. E ka muso murutilen tɛ. Ala k'an kisi o. Ala k'an kisi o. San tɔɔrɔ. Ala k'an kisi o ma. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen. Dutigi. I sigi kɛ mun na yan. N y'a faamu. Awɔ mɛtiri sigi n jija. N bɛ taa kama ka na sisan. N y'a faamu. I y'a faamu. Problème foyi t'a la. Dugutigi de y'anw bila ka na e nɔfɛ ni e taara dɔrɔn jamana ci la na an kana suma na kana to ka nin kɛba nin sa to si tɛ ne yɛrɛ la bilen ale farima o ni farima bɔ o sɛgɛnnen filɛ nin e kana to ka sɔn nin ma sa dugutigi kun bɛ ɲininkali dɔrɔn de la e m'a faamu de na suma na n k'a ɲɛ f'i ba na suma na e kana suma na farima aw sɛgɛnna wa a bɛna ɲini k'an fa lagari e kana sɔn nin ma sa dugutigi de y'anw bila ka na nin nɔfɛ a dusu kasilen ba bi a t'a b'a kɛ cogo min na fili de y'a sɔrɔ i m'a faamu wa tɔnbani kana taa non ne tɔɔrɔ la ne bɛ taa quoi ayi lagari dugutigi ya nin ko ninnu mari ne o n'a fɔra ne dugutigi muso to ale de bɛ to ka nin kɛ na ni ne yɛrɛ de ta tɔɔrɔ ne bɛ taa lagari i delila bana sa i delila fili de y'a sɔrɔ hɔrɔnmuso filɛ nin ye n'a fɔra lagare ni ni bɔ a la i y'a tiɲɛ n'a fɔra lagare ni la bɔ a la i y'a tiɲɛ e de ye hɔrɔnmuso ye e ye dugutigi ka sɔgɔsɔgɔ bɔnmɔ de e ye dugutigi ka fɛn bɛɛ de ne tununa dugu cira ne taara o duguko bannen o dugutigiko bannen pewu ne yɛrɛ de e deli ne lakɔlimɛtiri ne donsokɔni fɔlɔ ne dɔgɔtɔrɔ ne jeliba i delila lagare an ka taa so i y'a faamu ne ko tɛ lɔgɔri ne t'a bi kelen dugutigi ye yɔrɔ so n y'a faamu a k'i sɔrɔ so yen nɔ baasi foyi t'a la farama a ye wuli a ye wuli ka taa n'a ye a bila ka taa n'a ye a ɲɛnabɔra ko in diyara n ye voilà a fɛn bila yen fɛ u b'i fɛn ka taa an ka taa an ka taa tɔtɔ maa yɛrɛ la bilen kana ekɔlimɛtiri mɛmɛ koyi kana an ka dugu bila ala kana kɛ dugu bila ni lagare ye dugu bila a man ɲi koyi ekɔlimɛtiri mɛnna koyi ala kana lagare kɛ dugu bila ekɔlimɛtiri wuli dugutigi a ɲɛnabɔla a ma diya koyi a ye dugutigi wuli sa dugutigi a ma diya koyi an taara a nɔfɛ a kun b'a tufan ta a m'a sama ka na ta a tufan ta k'a sama ka na ekɔlimɛtiri komi n yɛrɛ bi dɔɔnin dɔn ten donc o de y'a to n ye n ka kɛtaw k'a la k'a bɔ a fa a bɔ a falen kala k'a majamu ko k'a f'i ye ko i b'a sɔrɔ so n y'a faamu n y'a banni a ye dugutigi ne m'a fɛ ko ne nalen hɛrɛ de yan ne m'o fɛ yen wa nin diyara n ye koyi taa so i b'a sɔrɔ e ko ten ne de y'a f'i ye n y'a faamu so i b'a sɔrɔ mais i k'i cogo dɔ jɔli la ayi nin y'o bannen pewu o ka jɔ bilen ayiwa i ka lagare de kɔnɔ n y'a faamu n bɛ taa sisan voilà so ta tɛ wa ko lagare ne tɔgɔ ye lagare o fana mana i ka ɲɛgɛbɛ daminɛ a tɔ si tɛ maa la bilen Ça va? Yeah. Quand même. Yes, I'm from America. America na dugu la? Yeah. Okay. E bɛ ka taa min? I'm need be dugutigi. Dugutigi fɛ yen.
Yeah. Ah, c'est bon. Dugutigi ka numba yɛrɛ de ye ne ye. An ka taa dugutigi fɛ yen. Yeah. Amérique. An ka taa dugutigi fɛ yen quoi. Abanu. To dugutigi muso ye mun kɛ e de ta. Awɔ. Tata. Awɔ tata yɛrɛ. Kɔri baasi t'i la? Baasi. A kɛmɛ cogo di? N nana n tilela feere la. Komi n ka feere fɛnw banna. Ɔkɔlimɛtiri nana kɛ n kalan. Kosɛbɛ. N wari de bɛ to ka ɲagami n bolo jate la. Wari de bɛ to ka ɲagami i bolo. Awɔ. O y'a ye. Mɔgɔw dɔw bɛ feere kɛ u tɛ jate to a man ɲi quoi. Ɔkɔlimɛtiri mana na dugu la ka ban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen jɛ don. E ka nin idée ka ɲi ni bɛɛ bɛ nin faamu o de ka ɲi kosɛbɛ. I m'a faamu wa? Ne kɔni ne nana a ka dugu la bɛɛ de jɛ don. Surtout npogotigini ɲumanw kɔni n tɛ kamalenkɔrɔ kalan dɛ. N bɛ npogotigini ɲumanw kalan kosɛbɛ mais kɔrɔbalenba ninnu n tɛ se k'olu kalan kamalenkɔrɔ ninnu n t'olu kalan. I m'a faamu wa? Donc sisan an b'a kɛ cogo min na n bɛna mun fɔ n'i ye mun fɔ dɔrɔn i b'a essayer ka sigi o kan quoi. I m'a faamu wa? N de kalan de ka ɲi nafaba de bɛ kalan na kalan de ka ɲi kosɛbɛ. Voilà sisan bogotigi kɛrɛbɛtɔlɔ b'a yɛrɛ mago sa siga kan. Bogotigi kɛrɛbɛtɔ b'a yɛrɛ mago sa. Donc c'est bisa ka tuguni feerekɛla kɛrɛbɛtɔ b'a yɛrɛ mago sa. Feerekɛla kɛrɛbɛtɔ b'a yɛrɛ mago sa. Mun da ka d'a la a kana karamɔgɔ ka so o de ka da ka d'a la. Mun da ka d'a la a kana karamɔgɔ ka so o de da ka d'a la. O de da ka d'a la. O de da ka d'a la. Bogotigi feerekɛla b'a yɛrɛ mago sa. Bogotigi feerekɛla b'a yɛrɛ mago sa. Mun da ka d'a la ka to kana karamɔgɔ ka so o de da ka d'a la dɛ. An ka karamɔgɔ muso kɔnɔ ko kɛra yan nɔ. Ni nana kɛ n kalan de n taara so kɔnɔ ko b'a la n taara. Ayi to sa a kɛra cogo di kalan de ye kalan ye sa kalan de sa e yɛrɛ mun wulila tuguni ta. Mais ni n ka dusukasi bɛ ɲɔgɔn na n teri de la i tila ka na ko so kɔnɔ muso kɔnɔ ko kɛra. O tuma mun dusukasi b'i la dusukasi min bɛ ne na. Cɛ o cɛ mana bɔ ne kɔ ne n'an ka laada foyi o tɛ sɔn. O tuma o laada ye sugu jumɛn? An ka laada yɛrɛ ma jɛgɛ pour que i ka kan ka muso sɔrɔ k'a foyi. I bɛ heure nɔnɔ fa woro la siɲɛ 7 ka t'o to an ka dukɛnɛ cɛmancɛ la. Ani foro tari 30 ani ka bitigi dayɛlɛ ka di ne fa ma ka bitigi dayɛlɛ ka di ne ba ma o t'a bɛɛ yɛrɛ ye o y'a daminɛ dɔrɔn de. O y'a daminɛ dɔrɔn de. Awɔ. I t'i ka feere la. Karamɔgɔ sabali sa. Taa ka bɔ karamɔgɔ. yan. K'i ka taa taa ka bɔ yan. Karamɔgɔ. K'i ka taa ka bɔ yan. Cɛw na ba ye la kɛ. Ne ni Lara dama ye fɔlɔ. Heure ɲɔgɔn fa woro la. O kuma ka dugu ye woro ɲimi machine dɔrɔn de bɛ yen wa. O tɛmɛ ne ko bɛ ka bɔ tuguni butigi dɔ yɛrɛ fɛ butigi dɔ yɛrɛ fɛ ma ani foro taara bɛ sa. O tɛ cɛ salen fɔlɔ sɔnni k'e ta. A ye kɔni e bɛ mɛn feere na dugu kɔnɔ an b'a dɔn. A da fɔ kɔrɔ. Muso feerekɛla Ala ka kisi o ma. Na mɔgɔ ko bɛɛ tiɲɛ min ka fɛn na kalan na. Lagare cɛ ne y'a fɔ i ye i ka nin tɔgɔ dimi i ka dimi ninnu a ma ɲi dɛ sinon e dimina don o ne dimina dɔrɔn a ma ɲi ni dimina dɔrɔn dugu bɛ ci ni dugu na ci dɔrɔn non dugu sofira kuturo wala i ka dimi ninnu ma ɲi sa. A bɛɛ de tɛ ne y'a fɔ i ka to ka nin ko ninnu dabila fɛn min ma ninnu dabila ne bɛ taa n bɛ to ka yaala n sen ka kuma bɛɛ ko dugutigi muso yɛrɛ ne b'a sen ka kuma bɛɛ wala k'a bɛ taa n na. Ni ma dabila dugudenw min jogo ta donc ni duguden fɛn fɛn ye tɛna se ka foyi bɔ. O ye dugutigiya taabolo ye sa. Ni y'a bannen ni ye nin ye siɲɛ wɛrɛ ne i bolo dusu ka sa dugutigiya ko kɔnɔ ninnu tɛ ban na quoi. Ni ko ten tɔ. Ya i bolo dusu ka voilà Lagare e kana dimi dɛ ni lɔgɔlimɛtiri tɛ sac mɛ ne sɔrɔ ne fɛ yen. Lɔgɔlimɛtiri baara ɲuman kɛ koyi lɔgɔlimɛtiri sara tɛ n bolo an bɛ dugawu de kɛ lɔgɔlimɛtiri sara tɛ n bolo fiyewu. Lagare kana taa n'e taara dɔrɔn a ma ɲi Lagare n'e taara ne taara dɔrɔn dugu wallahi Lagare taara ma Numba dugutigi an ce kan ɲuman kan foyi tɛ an cogo di an ma juguya a b'a kan an bɛ kɔri baasi tɛ baasi foyi tɛ a kɛra de an ma juguya kɔri baasi tɛ baasi foyi tɛ awa ne joni ne ye américain de ye américain awɔ jamana ɲɛmɔgɔ de ye américain bila ka na ko a bɛna an ka dugu in kɔnɔ yan awɔ américain yɛrɛ américain dingo Lagare jɔ a ka sigi a ka sigi ne yɛrɛ sigiyɔrɔ la No, bijan wani tana John kɔfɛ dɛ. A ka sa ka isi Lagare sigiyɔrɔ la American a bɛ cogo di kɔri baasi ma i sigi
Numba America na ga munela America fo na yara nyini ngare America ena ga muna anga dugula o jamana nyangwa de en plagana ko na village ko na waru marako mai ko ana ko waru naga farnyo ka ko amtu lasago yoro nyana mana wala ni am ko sira waru mo aba fo amin nana am na ga waru di aw ena ko yo ya o jara ne ko jamana nyama wa hakili ba na ja kuma be jamana nyama ba hakila nyuma do ta shi ama an ga mana gane an nan lagol metri do dama o koni we kaba ko de kaya sisa tuguni ay americain blagana an ga dugu taranyo koy an dugu ala ka ta nyali numba inta magasin kleta warum be ko barani wona ibata ka dia ina ibata kana kana americain ka ta na yama wala it is time system telia kan ata dugu wara kan sigata america bitu ka numba telia ina america ay ta nyabe warta ibada america ata me warta ka jamana nyamo wa li bona kuyi ka ayi gol metri chama sisa ka america chama tu ni on la fiale kuyi ni na bara nyom bari ka kan waru mara farma ba ekle mo en ngoina farma ekle mo en ngoina Bukan bukan itu mamu kan dongani. Ki Bola warta ka do moti. Ko warta da fo dugu wari. Che ay sabalisa abi na ye ma ya ta donia. Aya abi bolewo. Nene ma ay drone clean up. Ne ma do ni ma ina mai. Awan ma sai. Bukan sistem ni na America bolo tigi ne ma dawa. Ni ma ina ma do sa au ta do ne bo sa. Ni kale nya fe wa do. Ay dar ga kan. Ne ma ta ga blo la kwa. Ne ya ta dia aken garbi. Ma sara dia ayama. Nengo mi abidan. Aya fama. Atina nega barata bolo fayna. Bi mane bla dugutigala ne mena dugutigala mo dugutigala o made. Ayama. Ne dara america na ngada na ba ka wari mbe abitana be. Hal na na ko fen wa abitano. Adabi da ma ayama. Wala. Ne ko mi ade ko